لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سيد أمير جماعة مالي، الإخوة الضيوف كل واحد باسمه ومنزلته، إخواني الأحمديين رجالا ونساء، تقبلوا مني سلام المحبة كلمة الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khalifa ka représentant aye aka kuma damna ni kalima shahada ye ka sharia ka fo foite adamadeni kan min bato nabra Allah subhanahu wa ta'ala kelena ka tla ka sharia ka fo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ye alaka join wa ka cidendo o ko fa suratul fatiha kala o ko fe ako an ga nyemoko no ye Mali jamaatu amiru ye fukata se maoma no bi kenen kan ya belajele ni ika joyoro abi befo ka be ka joyoro ma fokata se maoma ahmadiyala ne de yi se boy konokoro ka seni kenen kan ko abi belajele fo ni kanu foliye no ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إنه لشرف كبير لي واعتزاز أكبر أن أقف بين يديكم أنتم ضيوف المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام لكي أمثل المركز في هذه الجلسة السنوية المباركة التي اختارت لها موضوع رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم. ko ikado bonya bade do alema aleka jo aw nyekro aw minunye imam mahdi ka dnawnye katla ka ke khalifa ka représentant ye nin jalsa barkama in kanaka jalsa minni au thème principal ye ka fo alakra sallallahu alaihi wasallam alayhi hina kata danfin belajilema. نحمد الله أننا آمنا بالمسيح عليه الصلاة والسلام لأنه هو الوحيد، وأزن كلمتي جيدا، هو الوحيد الذي بين للعالم أجمع بأن المصطفى عليه الصلاة والسلام بعث حقيقة رحمة للعالمين. ako wa abe isinzi aka kosebe ako aba fa betaka sigaka ka fo imam mahdi alayhi salam ale de ma kelen pewye min nana jira jena tien yere la ka fo sikata la alakra sallallahu alaihi wasallam alayhi hinade kata danfin belajelema. محمد المصطفى محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. أنا كمسلم
كبرت في مجتمع سني مالكي، قدم إلي الرسول صلى الله عليه وسلم كقائد دولة عسكري يخوض الحروب وينتصر على الأعداء ويبطش بالأعداء ويغزو، وله عبيد ويسر الناس بأزواجهم وأبنائهم وبناتهم، وتجد هؤلاء الأسرى يباعون ويشترون في الأسواق. هكذا قدموا لنا رسول الرحمة محمد المصطفى والعياذ بالله. أكو علي لمنا يرومنا o kunye sunama yoroy malikiya ma yoroy ale lamona ni minye ya min fale ale ye min don alakra kola o de ka fo alakra ye nyamoko de kele nyamoko min bi kelewke abita keleke yorowla o kumana ka jon chama mine chawla musowla demsanuna o kumana feretaw yerabi ferewla o kumana ka kelewke ka sew soro o kumana ko alakra jirala olu la chukumina o ye nin keleke chainde min bita kata be mawka ku kela ku kan nafolo che katla ku ke jonye anu dewnu muso. وأصبحنا كمسلمين نخجل أن نقول أننا ننتمي إلى الإسلام عندما يتهجمون أعداء الإسلام عن المصطفى صلى الله عليه وسلم، لأنكم ترون كما أرى بأن هناك جماعات تتكلم باسم الإسلام ولكنها تقتل وتصيح الله أكبر. Ako an korobayra anye silamauye nga bibi na chena ambe maloya ni anga silameya kadaka silameya jirala chokomina inafo au nine ambela jile nyebe ala chokomina odeye kafo silameya koni oye mafa dine de kadaka silameya kono jamakulu bei minun fana ni silameya dakurunya ubuda nga ubita kata be mauka kufa uketalo kufa ubitla ka kule Allahu akbar. وتقتل الرجال ترمل النساء وتيتم الأطفال الصغار دون ذنب، إلا أنهم تصادف أن كانوا كلهم في الوقت والمكان الخطأ، ويصيحون بأن هذا هو الإسلام وبأن الإسلام دين السلام. فأي سلام هذا وأي إسلام هذا وأي نبي الرحمة هذا والعياذ بالله. Ako okmana uketala ka o faluke obo faluke ka chewfa ka musoke filiatoye ka dunge yatime dunye okmana ubi kuleni islamia toko oketala ka nimbara nunke ka ode jira jiana ka fokoni ndeye silameya mini odeye kishini ben dine ko alakra nana nini dine inde alakra mini okra hine kata danfen bela jilema okumana ko hine jumei ani ben ni kishi jumei be ko debi soroni waliya inkono alakan kishama. ولكن ولله الحمد تعرفت على الأحمدية، وأول ما قرأت في الأحمدية هو كتاب حياة المصطفى صلى الله عليه وسلم من تأليف الخليفة الثاني ميرزا بشير الدين محمود أحمد رضي الله عنه. Ako nga alebi alatan kadaka alet lala kana do ahmadiyala ako ale duna ahmadiya kitabu do de sababu yala noye hayatu Muhammad noye la vie de Muhammad minni o sebena ahmadiya khalifa flana fe Hadrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radiyallahu anhu. لما قرأت هذا الكتاب تعرفت على رجل عظيم، رسول الإسلام، رسول المحبة، الرسول
التي بعثه الله رحمة للعالمين بحق. الله ako mamna ayen kitabu in kala ale tarabo che badoka no ye muhammadu min no kara hina tidei min no kara kanu tidei kata danfe belajilema. أول شيء صادفني في هذا الكتاب هو الرسول قبل البعثة، وكيف كان في قومه. لم يقل أنه رسول الله، ولكن قومه نعثوه بالصادق الأمين. أكو على تربو فين فلو من كان كتابو ينكونو ودي كافو على كرايرة كاكون أكا تشيدنيا نيه أكمنا أيرة كاكما كان ولا ما كا ولا يوكم بتشوكمنا كو كسرة ما كتشيدنيا كو مغانغاو يره olu yere ye amangutu kafoko tientiki danama. ناري تكبير محمد المصطفى ناري تكبير. وكلما اختصم قومه جاءوا إليه لكي يحكموه فيما بينهم، وكلما اختلفوا في أمر جاءوا إليه قاصدين. مرة قريش كانت تقدس الكعبة كثيرا، وكان هناك حجر أسود جد مهم عندهم، فاختلفوا أين يضعون هذا الحجر الأسود، فلجأوا إلى المصطفى صلى الله عليه وسلم وحكموه، لأنهم يعرفون جيدا بأن حكمه سيكون أمينا لأنه هو الصادق الأمين. أكو إكادو مكانغاو كنكرا ni ublala nywana komina no mako be maka kritika uni nyancha okola obita alakra de nofe ko ka kritike kadaka udamba la tientikido danamado na ekrimintike atatike ni namara atatike ni ngaloyi wonu yere fora nyongo kodola umaseka famia soro kodola okumana obita alakra de yorola ako lasa chien dola alkaba kurokroyali do senve a joto kroye o senve ako farakurumbe alkaba la nobule ko hajarul aswad ukunganga o place rom na u faranyonko okumana uko okumana anga alakra o keka kiritike annyanche kadaka danamado chien folado wana yemin fo na ya foka bla rom na ibasoro odedo. محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. لقد ترعرع المصطفى يتيما قليل الحيلة، ليس له مال كثير، ولكن لصدقه ولأمانته جاءت امرأة غنية في قريش ومن عائلة كبيرة، فطلبت من عمه بأن يزوجها المصطفى صلى الله عليه وسلم. وهذا الأمر غريب، لأنه عادة النساء الغنيات في القبائل العربية لا تتزوج من كان نكرة والعياذ بالله. Ako alakra ya kadem senia ke yatimeya konona la ani fantanya konona la setaye onga aka tientikeya anaka danaya kama akorobayale kase musofuruye ako muso nafolo tiki joyoro batiki dambe batiki do no ye amba Khadija radhiyallahu anha ko tarase alakra bina kema kafo tiena na ya soro alebise ka furu alakrama ko nin ko nye kabako ye kodnando moko udelinte naka koro kafo muso joyoro batiki nafolo tiki dambe batiki bokolo batiki o kata furu fanta sentan yatime dedo min donente te
ka o keli man nogonti. لكنه صلى الله عليه وسلم في بادئ الأمر قال لها: كيف أتزوجك وأنا الفقير وأنت المرأة الغنية؟ فليس هناك توافق بيننا، ولا يمكنني أن أكون مشتغلا بين يديك لأنه كرامتي لن تسمح لي. أكو كود دمننا على كرا صلى الله عليه وسلم عليه أجرى أنبا خديجة رضي الله عنها كافو تيانا عليني أكفرو اسكي أبنا سكا نيوا تسكا نيده كداكا عليه فانتاندي أنبا خديجة إن فلوتكي أكمنا تيانا أولو فلاتي نيوغون تاده چوكو دي عليه بسكا فرو علينا أكا فانتانيا يتمدنيا كتلكا تافرو خديجة ما nafolo batiki eske bonya be olawa furu olu flabitawa chana ko flabeninte. لكنها رضي الله عنها كانت تعلم بأن هذا الرجل الذي أرادته زوجا لها ليس مثل الرجال، ففي الحين قالت له: أنا سأضع بين يديك كل ما أمتلك من مال، من جاه، من تجارة، من عبيد، فهو تحت يديك تتصرف به كيف تشاء، ولن أرجع في كلمتي هذه. أكو أكلي أمبا خرجتي الله فامو كافو ني أكونيندو وتباشي كداكا ناسنا كالفرو أكمنا لبي بلوبو أكان نفلولا أكان نفلو مفهوم aka bonya belajele aka jonna aka jako alebi bolo bo bela ka belajele de alakrama ni alakra ye akechugumina o ya bane ayo kuma minvo atisekako. وانظروا الآن عندما تزوج بها صلى الله عليه وسلم، انظروا إلى أول فعل فعله لن تجد مثيله في أي مكان. عادة كانوا العرب لهم كثير من العبيد، وأصبحت هذه العبيد تجارة بين يديهم، إلا أنه صلى الله عليه وسلم أول شيء فعله أن حرر العبيد وأطلق سراحهم، ولم يعد عنده أي عبد، لأنه كان يقدر الإنسانية ويقدر الحياة، وكان فعلا رحمة للعالمين. أكوك منا أنغا لجده على كرا أكلك أمبا خرجت فرني خرجت فناياك نفلو ناكا فين بداما كو على كرا فين فلو جمعين دي كده أكمنا خرجت كا جون منو بي نايو بلا جليد على كراما كو على كرا فلو لاكا جون منو بلا جليد كان هورنيا أكمنا أي جون منو بلا جليد بلا كداكا كو على كرا كمبي أدما دينيا بونيا akumbe adama de ka nyana moya bunya abe adama de bunya o kama a folola ka bara minke o de ka jonnu belajele ka be kan horonya. نرى تكبير محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. وكمثال بسيط سأحكي إليكم قصة زيد بن حارثة. زيد هذا كان ابن أحد الشرفاء العرب، لكنه سقط في يد تجار العبيد فابتاعوه واشتراه شخص من قريش، ووصل في الأخير إلى سيدتنا خديجة رضي الله عنها، فكان عبدا من عبيدها. ولما حرره الرسول صلى الله عليه وسلم تبناه وأصبح ابنه. انظر، كان عبيدا له ولكنه أصبح ابنه بالتبني، فأي شرف هذا، وأي رحمة هذه، وأي عطف هذا. زيد بن حارثة هذا كان أبوه وأمه يبحثون عليه في كل مكان، ولما سمعوا بأنه في مكة جاء أبوه وعمه بمال وفير لكي يشتروه،
وعندما علموا بأنه في بيت الرسول صلى الله عليه وسلم ذهبوا إليه فعرضوا عليه: يا رسول الله، إن زيد هذا ابني وأمه قد جفت عينيها بالبكاء عليه، فأرجوك أن تبيعنا زيد ونحن أحضرنا بالمال الوفير لك. إلا أنه صلى الله عليه وسلم قال لهم: إنه ليس بعبد، إنه ابني بالتبني، وأنا أسلمه لكم دون مقابل، وهو صاحب الأمر، إن أراد أن يذهب معكم يذهب معكم، وإن أراد فالاختيار يرجع إليه. انظروا الآن ماذا قال زيد بن حارثة رضي الله عنه. هذا الإنسان الذي حرم من أمه ومن أبيه وعائلته وعشيرته، هل قال لهم: سأذهب معكم فلقد اشتقت إليكم؟ كلا، بل قال: يا أبتي، إني أعلم أنك تحبني أكثر من أي شيء، ولكنني أنا كذلك أحب هذا الرجل، أحب المصطفى، ولا يمكنني أن أتفرق عنه، فاسمحوا لي، سأبقى معه ولن أذهب معكم. نعرة تكبير، نعرة تكبير. محمد مصطفى غلام أحمد کی، غلام أحمد کی. نعرة تكبير. ako okumana abina misaliya kungurun dɔ di alakira sallallahu alaihi wasallam aka hinela. Ako jɔn minnu ni a y'olu kan hɔrɔnya, olu cɛla dɔ kun bɛ yen ko Zayid. Ko Zayidu kun ye nafolobatigi, jɔyɔrɔbatigi, sadi maabaden de kun don. Nka kɛlɛw ni sababuw nana, a kɛra jɔn ye k'a feere fo ka taa yɛrɛ sɔrɔ an ba Khadijata ka jɔnw cɛla. O kumana ko alakira sallallahu alaihi wasallam a kɛlen ka jɔn ninnu kan hɔrɔnya, Zayidu tora a fɛ yen, Zayidu ma sɔn ka taa. O la a fana ye Zayidu adopte k'o kɛ a den ye. Ko a lajɛ ka jɔn fɔlɔ k'a kan hɔrɔnya k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma fu falaki, i ma dɔrɔmɛ minɛ a la, i ma dan o ma dɛ, ka tila ka a adopte k'a k'i den ye tuguni. Ko hinɛ jumɛn bɛ tɛmɛ nin kan? A ko a hinɛ ma jɔ yan, a ma ban yan. A ko Zayid fa a n'a ba u ye Zayidu ɲini k'a ɲini fo ka na a kibaruya sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ Makan, ka wuli ka na a nɔfɛ. Zayidu fa ani Zayidu binakɛ u nana Zayidu nɔfɛ ni nafolo caman y'u bolo. O kumana o selen o y'a mɛn k'a bɛ alakira fɛ yen, o taara alakira fɛ yen. O kumana ko Zayidu fa ko alakira ma: ko alakira, tiɲɛ na Zayidu ba a kɔni kasira fo k'a ɲɛji bansa ala ni Zayidu kɔfɛ. A ko kumana an kɔni an nana nafolo dɔ ye dɛ, tiɲɛ don, nka an kɔni b'a ɲini fɛ yɛrɛ de, tiɲɛ yɛrɛ la, i k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la, i ka Zayidu feere an ma, an b'a san, an bɛ taa n'a ye, mɔgɔ sɔn a ba ɲɛ ka suma. Ko alakira ko cogo di de? Ko alakira ko Zayidu tɛ jɔn ye koyi. Ko Zayidu kan hɔrɔnyara a mɛnna ko fo ne y'a adopte ka kɛ n den ye. A ko nka fɛn min ye Zayidu ka taali ye aw fɛ, ne tɛ wari foyi minɛ o la, ka d'a ka jɔn tɛ bilen, hɔrɔn don, wa ko o bɛ Zayidu yɛrɛ de bolo, n'a ka d'a ye a b'a ka minɛnw cɛ n'aw bɛ taa, basi foyi t'a la. O kumana ko o choix bɛ Zayidu de bolo. Ko yala Zayidu ko cogo di? Zayidu ko ne fa, tiɲɛ na i ɲɛnafin kun bɛ n na, n ba ɲɛnafin kun bɛ n na, o kumana tiɲɛ yɛrɛ la an ka taa. Ko Zayidu ko cogo di? Ko Zayidu k'a fa ma n'a bɛna kɛ, ko ne b'a dɔn ne ka di aw ye kosɛbɛ, n ka di n ba ye, aw fana ka di ne ye koyi, an ye ɲɔgɔn ye. Nka maaden tɛ dugukolo sanfɛ, ne ye maa min kanu ka ni cɛ in bɔ. O kumana ne de ɲɛ tɛ maa la, ne bɛ se ka taa n ka ɲɛnamaya kɛ maa min kɛrɛfɛ ni cɛ in kɔ, o kumana ne tɛ se ka taa.
محمد مصطفى. الله أكبر. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. مرة كان قريش كل من دخل إلى المدينة، كل من دخل عفوا إلى مكة كانوا يحذرونه ويقولون له: هناك رجل يدعي بأنه نبي، ولكن انتبهوا فهو مسحور فلا تستمعوا إليه. مرة كانت امرأة كبيرة طاعنة في السن تحمل شيئا ثقيلا، فرآها الرسول صلى الله عليه وسلم وهي لا تعرفه، فذهب إليها وقال لها: يا خالة، أتريدي أن أساعدك؟ قالت له: نعم يا ابني، فإن ما أحمله ثقيل علي. فأخذ الحمل ومشى معها حتى وصلت إلى غايتها، وعندما وصلت قالت له: أيها الرجل اللطيف، أنت جد مؤدب، وبما أنك ساعدتني فدعني أعطيك نصيحة. انتبه، فإن هنا في مكة رجل يدعى محمد، وهو يدعي أنه نبي ويغوي الناس عن آلهتهم ويفرق بين الناس، فانتبه يا ابني، إياك وهذا الرجل. فسمع لها المصطفى صلى الله عليه وسلم حتى انتهت من كلامها، فقال لها: يا خالتي، أتدرين من أنا؟ أنا محمد. نعرة تكبير. محمد مصطفى، محمد مصطفى، غلام أحمد کی، غلام أحمد کی، نعرة تكبير، نعرة تكبير. فقال لها: أنا محمد يا خالتي. فقالت له: لقد سحرتني يا محمد، لقد سحرتني بطيبوبتك، اذهب عني يا محمد. نعرة تكبير. محمد مصطفى، محمد مصطفى، نعرة تكبير. Ako abina kisa dumani wɛrɛ bɔ tuguni. Ako ala kɛra kɛlɛ k'a ka wele da ko makangaw y'a kɛ maa o maa ne bi don ka bɔ kɛ makan kɔnɔna la, o kuma na ɲɛw de bɛlɛnnen don makan donda bɛɛ lajɛlen la, tulo ɲɛkɛlɛ bɔlen don ka kumakan bɛɛ lajɛlen lamɛn. O kuma na maa o maa bi don u b'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ye: a y'a cogo dɔn dɛ, kamalen dɔ wuli b'an fɛ yan, an ka bolow bi ka paraw bila dɔ kunna ka fa hakili wasu dɔ a la, k'a b'a la ko ale ye ciden ye, nka a ka kuma kɔrɔti don dɛ, n'a y'a lamɛn a bɛ tugu a kɔ. O kuma na a bɛ maaw fili ka b'u ka siraw kan, a kana sɔn k'a lamɛn dɛ. Ko makan b'o lahalaya la waati min na, ko musokɔrɔba dɔ a kun bɛ ka doni dɔ ta, a bɛ ka taa n'a ye a ka so. Doni in ka girin a ma, alakira de y'o ye sallallahu alaihi wasallam, ka taa gɛrɛ a la. Ko ne ba, ko yala n bɛ se ka ɲɛma k'i ka doni ta ye wa? A ko n den, ko b'i diya n ye koyi. Alakira ye musokɔrɔba in ka doni ta ka taa n'a ye fo ka taa se a seyɔrɔ la. O kuma na musokɔrɔba kabakuyara, tiɲɛ na maa ka sɔrɔ yen kamalen na min bɛ se ka nin ɲɔgɔn na ɲumanya kɛ, o ka dɔgɔ makan kɔnɔ bi. I bɛ tɔrɔsi ta k'o tigilama ɲini tile fɛ i t'o ye bi. O kɛlen sa, ale bɛna mun di kamalen in ma dɛ? Fɛn wɛrɛ t'ale bolo ka d'a ma. A ko: n den, tiɲɛ na i ye n bonya, i ye fin kɛ n ye, n t'a dɔn n bɛ i sara fɛn min na. A ko: nka n b'i ladi ladilikan dɔ la. A ko: kamalen dɔ wuli n bɛ an ka dugu kɔnɔ bi, ko Muhamad, a b'a la ko ale ye ala ka ciden ye, a bɛ ka mɔgɔw fili, wa n'i y'a ka kumakan lamɛn i bɛ tugu a kɔ, a bɛ ka maaw fara ka b'u somɔgɔw la, o bɛ ka taa tugu ale de kɔ. O kuma na k'i cogo dɔn dɛ, kana taa gɛrɛ cɛ in na fiyewu. Tiɲɛna o kɔni ye kɔnɔna jɛlenya ladilikan de ye, n bɛ min d'i ma, i ye ɲuman min kɛ n ye o sara kama.
Allahu akbar. Alakira fana ye musokɔrɔba ka kuma lamɛn fa tilala. A ko ne ba, ko yala e b'a dɔn k'a fɔ o kamalennin ko ne yɛrɛ de y'o ye wa? Nare takbir! Muhammad Mustafa! Muhammad Mustafa! Ghulam Ahmad ki! Nare takbir! O kuma na o kɛlen musokɔrɔba ko ko n den, ko maaw ye min fɔ tiɲɛ don koyi, wa I ye ne yɛrɛ minɛ n'i ka kɔrɔti ye dɛ, I ka ɲumankɛ kɔrɔti tiɲɛ na k'o ye ne minɛ. Nare takbir! Sallallahu alayhi wa sallam. ولقد تعرض صلى الله عليه وسلم بمضايقات كثيرة على يد أعدائه، حتى أنه قد حوصر فيما يسمى بشعاب بن طالب أبو طالب لمدة 2 هو وأصحابه، حتى أنه صلى الله عليه وسلم بكثرة الجوع قد بدأ يضع الحجر على معدته ويحصره جيدا حتى لا يحس بالجوع. كل ذلك لماذا؟ لأنه أراد أن يوصل رسالة الإسلام إلى الناس، ومن أجل ذلك يتعرض لكل هذه المخاطر. وأكبر شيء حصل له في هذا الحصار في هذه الشعاب هو مرض زوجته خديجة رضي الله عنها، التي كانت معه تعاني هي كذلك من قسوة الأهل، وبسبب ذلك المرض توفيت بعد ذلك رضي الله عنها، وتركت المصطفى صلى الله عليه وسلم وحيدا أمام مسؤولية الأبناء، لأنه قد رزق معها بأبناء، وأمام مسؤولية الرسالة التي وضعت على كتفيه صلى الله عليه وسلم. أكو alakira sallallahu alaihi wasallam a jugu ye tɔɔrɔ caman ta ka a sɛgɛrɛ ko o dɔ ye u ye embargo min k'a kan san 2 fo ka se san 3 ma n'o bi dɔn ko Sheibu Abi Talib. O kuma na u ye alakira ni a ka sahabaw ka embargo k'u ka yɔrɔ min na, o kuma na ka fɛn bɛɛ lajɛlen tigɛ u la, maa ti feerekɛw ma, maa ti sannikɛw fɛ, foyi ti don foyi ti bɔ u kan. O kuma na ka se fo san 2 san 3 ma, ko o kɔnɔna la kɔngɔ tun bɛ alakira minɛ a n'a ka sahabaw ka taa se degere la fo alakira tun bɛ gabakuru ta. O kuma na ka o siri a kɔnɔ la mɔgɔ sɔn a kana sɔmi kɔngɔ la ka dama tɛmɛ kojugu. O kuma na ko o kelen de kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a muso min n'o y'a dɛmɛ n'a ka nafolo ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye, muso in nana bana n'o ye an ba Khadija radiyallahu anha. Wa bana ma ko ala dɛ, a tilala ka fatu ka taa ka denw to alakira bolo ka d'a kan a ye denw sɔrɔ alakira ye. O kuma na a fatura ka taa ka denw to o doni o kungo k'o to alakira bolo, ani cidenya min ni Ala sɔnna wa taala fana ye o doni da kunna, o fana doni b'a kunna dɛ. O kuma na ko nin de ye tɔɔrɔw ye, nin ye damadɔniw ye, tɔɔrɔ minnu n'olu dara alakira kan, munna ka d'a kan a bɛ ka Ala ka ci lase dɔrɔn a banna. ولما ضاق به الحال في مكة ذهب إلى مدينة قريبة من مكة تسمى بالطائف لعله يجد هناك آذانا صاغية. فلما وصل هناك عرض على سكانها الإسلام، ولكن للأسف لجهلهم طردوه وطلبوا من الأطفال بأن يرجموه بالحجارة حتى دميت رجليه صلى الله عليه وسلم، فلجأ إلى حديقة قريبة وبدأ يبكي ويدعو الله سبحانه وتعالى ويقول له: يا رب، إذا كنت راض عني فلا يهمني كل ما يجري لي. فقال له الله سبحانه وتعالى: يا محمد، إذا أردت أن أطبق هذين الجبلين على هؤلاء القصاة لفعلت،
لو كان حاكما دنيويا لقال له نعم يا الله لقد تأديت من هؤلاء فطبق عليهم الجبلين، ولكن انظروا إلى جواب المصطفى صلى الله عليه وسلم، انظروا إلى جواب رحمة للعالمين. قال له لا يا الله لا تفعل، فإنه ربما في المستقبل سيلدون من يؤمنوا برسالتك وينقلونها إلى العالم بأجماله. رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم. رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم. محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. ناري تكبير. الله أكبر. أكو كمانا أو جليا نونو أمبارغو نونو كوفي كو ألاكرا صلى الله عليه وسلم دكو دوبي مكان كرافي نوبي ولكو طائف ألاكرا تارا صلى الله عليه وسلم لا أنا تلو سرو تلو منو ملا منيكا كتا ألاكا تشيكاما وترى كتا ألاكا تشيكان لا سي دكو موما غاكو دكو مو كا رياكشن كرا مونيه ويا مونيتا كا ألاكرا سكري ويا جين كا ديمسانو بلاكو كا بوني غاباكوري ka ase joki ka joli bola foka a joli ke ka asena ka samara noro nyana ko ala kara bora dugu kono kata dugu kofela la nako furo dobe kata siki ka fo ala na ya soro tiena e ko njeme ka bo nema ni manunu fana ye min kana nani ala ni te foye o ko ala ye jibrila bla kana foye ko ala kara na kadi ye to ifi be kulu flamini nyanche mbe kulu flain ke ka toifi mau ka ubela jele halakini kulu ko ala kra ka jabi kara jumenye ko ango lamede ni ala kra kun kera jiem masadoye min ni ka jugu inafo angunye afuranye chukomina ko ala kra kun mafo ala nunu nye toro min daneka ala ubela jele halaki kulinge ku ubela jele merenge ko alakra mo fode ko alakra ko chugudi alakra ko ay ko ala kana ma nunu halaki ko la'alla ko deumbina bo ula olu bina alaka kuma kan la ma kuma na utoy الله أكبر. انظروا عندما هاجر صلى الله عليه وسلم للمدينة لم يتركوا هؤلاء الأعداء بل بدأوا يحرضون عليه، وهناك 3 حروب مشهورة: بدر، أحد، والخندق. انظروا جيدا، كل هذه ال3 حروب التي مات فيها الناس بكثرة كانت في المدينة، لأنه مكة كانت بعيدة على المدينة بحوالي 500 كيلومتر، وكان جيش الأعداء يأتي من مكة إلى المدينة لكي يهاجم الرسول. فبالله عليكم من هو المهاجم هنا؟ هل الذي يأتي بجيشه على مسافة 500 كيلومتر أم الذي جالس في مكانه في أمان حتى يجد الجيوش قريبة منه؟ فمن هو الظالم هنا؟ هل ذلك الذي يأخذ العدة والعتاد ويخرج بنية الحرب أم ذلك الجالس في بيته في أمان ويحاول ما أمكن أن يدافع على أهله وأبنائه وأصحابه وحياتهم؟ أكو ممنا الأكرا صلى الله عليه وسلم أي هجرة كتا مدينة أكو جكوما توينده utlala kata nofe madine okumana ko kele minun kera madine o kele belebele ba sababe minun lako donen de kosebe o ye badru kele uhudu kele ani khandaq kele ako nin kele saba in fe no kera ko nin bela jele kera madine de kadaka madine ni makanche janya bise fo kilometre keme duruma ako kumana makangau de kumbe labenke kabo maka kana alakra kele madine alakra ta kun dan yedro kabo madine duku kono mungoso kele kana ta be inosanga okmana bi boka juku kumbe madine soko fela yoro dowla okmana
k'a bɛɛ kɛra Madina dugukolo de sanfɛ. A ko tuma na an k'a lajɛ sa dɛ, nin kɛlɛ jamakulu fila la jɔn de ye tɔɲɔnikɛla ye? Maa min ye kilomɛtiri 500 tigɛ ka na k'i labɛn kɛlɛ labɛn kama ka na, olu de nana bingani kɛ wa? Walama min bɔra dɔrɔn a n'a ka kɛlɛcɛw ka ni maa minnu nana fɔ ka bɔ fo yɔrɔ jan fɛ k'olu kunbɛn? Ko nin fila la jɔn de ye binganikɛla ye dɛ? O tuma na k'o de la i b'a ye k'a fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam ale ka kɛlɛ ninnu tun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, yɛrɛ défense ta kɛlɛ. Mun kosɔn innocent minnu bɛ yen, musow la, denmisɛnninw na, cɛkɔrɔbaw la, o tuma na k'olu ni tanga hali ka taa fara a yɛrɛ ka sahabaw kan, ka taa fara hali a yɛrɛ ni kan. O tuma na yɛrɛ makaran de kun don. O tuma na o kɛlɛw de kɛra, n'o tɛ Alakira ma taa ben maa dɔ kan ka taa o kɛlɛ. وعندما ذهب إلى المدينة وجد هناك أناس سماهم الله سبحانه وتعالى في القرآن بالنصارى، عفوا بالأنصار، وسمى آخرون بالمنافقين، لأن كان هناك سكان في المدينة لم يكونوا يرون بعين الرضا أن يأتي إليهم الرسول صلى الله عليه وسلم. وهؤلاء المنافقون ذكرهم الله لنا في القرآن، حيث أنهم قد هجوا الرسول صلى الله عليه وسلم وقالوا ليخرجن منها الأعز الأدل. لقد وصفوا أنفسهم بالأعز، ووصفوا الرسول صلى الله عليه وسلم بالأدل. وأنتم تعلمون بأن العرب كانت تعطي أهمية كثيرة للهجاء وللمدح، فهذه الكلمة يخرجن الأعز منها الأدل كلمة هجاء تتناقل بين الألسنة وستصل إلى جميع قبائل العرب الموجودة في الجزيرة العربية، وهذا أمر ليس بالجميل. فاغتاظ المسلمون من هذا الكلام وأرادوا أن يقتصوا من الذي قال هذا الكلام، وهو أبي بن سلول، وكان ملكا في قومه وكان لا يحب الرسول صلى الله عليه وسلم. فجاء ابنه عبد الله بن أبي بن سلول الذي كان من المسلمين وسمع أن الأنصار والمهاجرين قد اغتاظوا مما قاله أبيه، فجاء إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله، إن أبي قد قال كذا وكذا، وأنا أعلم بأن ربما قد تأذن للمسلمين بأن يقتلوه، ولكنني أنا كذلك مسلم ولن أتحمل أن أرى قاتل أبي يمشي في الأسواق فربما آذيته، فيا رسول الله إذن لي أن أقتل أبي. انظروا إلى هذا، ابن يطلب الإذن بأن يقتل أبيه، شيء عظيم. ولكن ماذا قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يا عبد الله، أنا لست بقاتل أبيك، فأنا لا أريد أن يقال بأن محمد يقتل أصحابه، فلن آدي أبدا أبوك. ولقد اغتاظ المسلمون من كلام أبي بن سلول، حتى إنه عندما مات أمي بن سلول موتة طبيعية لم يقتله أحد، فذهب الرسول صلى الله عليه وسلم يشيعه ويصلي عليه صلاة الجنازة رغم أنه يعرف بأنه منافق. ولقد سجلنا التاريخ بأن عمر بن الخطاب رضي الله عنه لم يعجبه هذا الأمر، فقال له يا رسول الله، كيف تصلي عليه وهو منافق ولقد علمت ما قاله في حقك؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد بعثت رحمة للعالمين. صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم فلعل الله سبحانه وتعالى يغفر له بدعائي فلن أبخل عليه. أكو مدينة كونونالا ما منوني أولو كرا سلاموية الله سبحانه وتعالى يأولو ويلي كو أنصار الله وكمانا ما منون بي ni olu bora makan kana silamɛw la olu welela ko muhajirunaw o kumana ko i ka dɔn k'a fɔ wa jamakulu dɔw fana bɛ yen kun bɛ yen tuguni minnu ni alakira kun kɔmanduw ye nka madinɛkaw don ni olu ye nafiki jamakuluw ye a ko a waati la fɛn min ye ka dɔnkili da ka maa tanu walama ka dɔnkili da ka maa nɛni o kun bɛ sangala ye kosɛbɛ o kumana ni maa min ye dɔnkili da k'i nɛni o bi jate ko ba dɔ de a bi jate i b'a fɔ hali kɛlɛ yɛrɛ o kumana ko ba de don a tiɲɛnikɛ nɔ ka bon kojugu o kumana ko kuranɛ yɛrɛ da sera o nafiki kuntigi n'o ye Ubayi ibn Salul o kumana ale ye o nani dakurunya dɔ fɔ alakira ma fo kuranɛ yɛrɛ nana n'o ye la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azalla ko madina kɔnɔna la ko maabaw bɛna maaniw gɛn ka bɔ o kumana a ye o dakurunya in de fɔ alakira ma ka olu yɛrɛ kɛ maabaw ye ka alakira n'a ka sahabaw kɛ maaniw ye o kumana ko maabaw na maaniw gɛn ka bɔ nka a fɔra fɔcogo min na a fɔra nɛni fɔcogo de la o kumana ko nin kuma in kama kuma in yalayalala maaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka n'a yɛlɛ alakira ka sahabaw tulo kan fo ka taa yɛlɛ alakira yɛrɛ tulo kan sallallahu alaihi wasallam o kumana e b'a ye k'a fɔ kuma in bi sahabaw tɔɔrɔ kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye sahaba dɔw bɛ se k'a ɲini k'a fɔ u bi ko ta ka Abdulahi ibn Ubayi ibn Salul a sɛgɛrɛ hali fo ka taa se faali ma o y'a sɔrɔ ale denkɛ fana bɛ yen o ye silamɛ ye o tɛ nafiki ye den fana b'a dɔn ale fa ye min fɔ nin ye a bɛ silamɛw tɔɔrɔ a bɛ se ka kɛ hali a bɛ alakira yɛrɛ tɔɔrɔ wa hali dɔ bɛ se k'a ɲini k'a fɔ k'a b'ale fa faga o kumana a taara alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ alakira ya rasulallah ne b'a dɔn ne fa ye min fɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ alakira tɔɔrɔ dɛ nka n kɔni b'a dɔn a bɛ silamɛw tɔɔrɔ wa ne yɛrɛ ye silamɛ ye ni maa dɔ ye ne fa nin ko in kama a ne n'o tigilama ka tila ka kɛ ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn ye suguw la a ko kuma dɔ la a bɛ se ka kɛ ne fana miiri janyana kojugu a bɛ se ka jigin ne yɛrɛ kɔnɔ n k'a tigi fa komi ne ye silamɛ ye alakira a to n yɛrɛ ka taa n fa in faa dɛ Allahu akbar a ko o tuma na an k'a lajɛ ni n yɛrɛ y'a dama koba ye fɔlɔ mɔgɔ dɔ kama dɔ ka sɔn k'a fɔ ko a bɛ a fa faga maa wɛrɛ kama o b'a yira k'a fɔ a y'o tigilama kanu ka se hakɛ min na o tigilama ye maaba dɔ o bɛ jɔyɔrɔba dɔ la o de kama a y'a laɲini k'a fɔ hali a b'a fa faga o kama a ko nka an ka alakira ka kuma jaabi lamɛn dɛ alakira ka jaabi kɛra jumɛn ye alakira ko la Abdullahi ko ayi ne t'a fɔ i k'i fa faga dɛ i fa tɛ faga a ko yala o kumana o nɛnɛ ko n k'e k'i fa faga o kumana mɔgɔw bɛna mun fɔ ko Muhamadu yɛrɛ bɛ k'a ka sahabaw faa o kumana k'i fa tɛ faga a ko alakira ma dan o ma dɛ o fɔlɔ o y'a sɔrɔ fɔlɔ a ye den jaabi fɔlɔ de ko ale cira ka kɛ hinɛ de ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma a ko o kumana nɛnɛ ye e fa faga yala maaw tɛna fɔ wa ko ne yɛrɛ bɛ ka n ka sahabaw faa wa Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam nare takbir Allahu akbar a ko o kɔfɛ fa in yɛrɛ nana faatu fa faatulen o kumana ko alakira selila ka alakira y'a janaja kɛ ka seli a kan ko Sayyidina Umar radiyallahu anhu ale dimina kosɛbɛ k'a fɔ ya rasulallah e yɛrɛ b'a dɔn nafiki don a ye e nɛni o faatulen e bɛ tila ka seli o kan tuguni ko mun na ko alakira ye Sayyidina Umar jaabi radiyallahu anhu k'a fɔ ne cira ka kɛ hinɛ de ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma seli su ka dugawukɛ de don a ka ca la nɛnɛ ye dugawu kɛ a ye ala bɛ se ka hinɛ a la o kumana k'o de kama ko ne hinɛna la a ko kumana an k'a lajɛ cogo min na
alakira sallallahu alaihi wasallam alayhi hinay kata danfen bela jile ma chugo rahmatan lil alamin rahmatan lil alamin sallallahu alaihi wasallam. وهناك مثال واضح لرحمته وعطفه صلى الله عليه وسلم، وهو صلح الحديبية. لقد ذهب الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه بنية العمرة والحج إلى مكة، لم يذهبوا بنية الحرب، فلم يكونوا يأخذون معهم العتاد لذلك، فاستقروا قريبا من مكة وأرسلوا الرسل يطلبون الإذن للدخول، إلا أن القرشيين رفضوا رفضا باتا بأن يتركوا المسلمين لكي يحجوا، فعقد صلحا بين الرسول صلى الله عليه وسلم وبين القرشيين يسمى بصلح الحديبية. ولقد اشترط قريش على الرسول صلى الله عليه وسلم شروط جد حاجفة، شروط جد قاسية، وكلها قبلها الرسول صلى الله عليه وسلم ولم يعترض على أي واحدة منها. فمثلا قالوا له: إذا ذهب أحد من مكة إلى المدينة لاجئا ومسلما يجب أن ترده إلينا عنوة، وإذا جاء أحد من المدينة إلى مكة تاركا الإسلام ولاجئا إلينا فلن نعطوه إليك. فليس هناك أي عدل في هذا الشرط وأي توازن، لكن المصطفى صلى الله عليه وسلم لم يعترض عليه، ولقد طبق في حينه، حيث أنه في ذلك المكان جاء أحد الصحابة يجري ويطلب اللجوء عند رسول الله، ويقول له: يا رسول الله، لقد آمنت بك، إلا أن أهلي في قريش يعذبونني، فيجب أن أذهب معك إلى المدينة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يا صاحبي، اصبر، فإن الله سيعطيك فرج قريب بإذن الله. حتى أن عمر رضي الله عنه لم يرضه هذه الشروط، فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم مستنكرا: ألسنا بالمسلمين؟ ألسنا على الحق؟ ألم يعدنا الله سبحانه وتعالى بالنصر؟ فلماذا نهادن هؤلاء القرشيين؟ فلنحاربهم ولندخل إلى مكة عنوة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذلك الذي بعث رحمة للعالمين. فقال له: لا يا عمر، فلن أقاتل هؤلاء الناس، لأن غرضي ليس أن أقتلهم وأرسلهم إلى النار، ولكن مهمتي هي أن أهديهم وأرسلهم إلى الجنة. أكو أكمنا أمبلا جلية صلح الحديبية وكبار يامه أكمنا صلح الحديبية كو سرلا منفى ألاكرا صلى الله عليه وسلم أني أكا صحابة وبورا ساندولا مدينة وتارا مكة كتا جيكي مكة دوندا سودا دوغو كفلا يورو دولا وكال لنيني يوبتا كتا دوكا هيجيني عمرة دي كدرون كابو متا كللا وما كللا بنك كتا او ye chidenchi kata fo makanka uye a nana ameni yoroina ga amana kelela amana fuila anna kunde yami feka do makangono ambanga hijina nga umra ke ambi bokata akonga makanga umasonde uko aish ko autido wata hijike ya kumata umra ma onga koko intara kunche benkan 7 signelila silameu ani makan kureshu ni nyanche okumana ko o benga in 7 kononala
Quraishiw ye bɛnkan in shartu k'a kɛ shartu jɛngɛnenw de ye o kumana k'a daja olu yɛrɛ la a ko misaliyala o shartuw cɛla shartu dɔ bɛ yen ko wo ni maa min bɔra makangaw cɛla ka kɛ silamɛ ye ka taa silamɛw fɛ yen ko alakira bi o lasegin ka taa maka nka ni maa min de bɔra silamɛw cɛla ka bɔ silamɛya la ka taa maka makangaw t'o segin dɛ nka alakira sɔnna o ma k'u ye shartu fɛn fɛn fɔ alakira m'a fɔ kelen ka yɛlɛma alakira sɔnna bɛɛ lajɛlen ma wa ko ala tilala ka na n'o misaliya kelen ye tuguni i k'a dɔn cɛ dɔ nana alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ alakira ne limaniyalen don e la nka ne somɔgɔw limaniya tɛ o kumana o bɛ ka ne tɔɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen la komi i yɛrɛ nana o kumana a kɔni ka di ne n'aw ka jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ Madinɛ o kuma ale bɛna bɔ Makan sisan ka taa Madinɛ alakira ko ayi ko i tɛ taa i bɛ to yan nka i bɛ sabali ni ala sɔnna ma ala bɛna na ni bɔda ye don dɔ la ko kumana alakira ye shartu in de bɔ a sira ma nin cogo la nka o ma bɛ Sayidina Umar ma radiyallahu anhu a dimina a ko ya Rasulallah o kumana anw tɛ silamɛw de wa alakira ko awɔ a ko anw tɛ tiɲɛ de kan wa alakira ko awɔ a ko yala ala ma se sɔrɔ layidu ta anw ye wa alakira ko awɔ a ko kumana mun de la anw bi sɔn nin kuma suliko ni nin lagosiliko ninnu ma maganganw bolo mun n'an ti taa ka t'u kɛlɛ o kumana ka kunkɔrɔta sɔrɔ alakira ko ayi ko ale nakun tɛ ka kɛlɛ ka u fa k'u bila ka taa jahannama la ko ale nakun ye de ka u kana u ka fatu ka taa alijinɛ na نعره تكبير محمد المصطفى محمد المصطفى نعره تكبير الله أكبر. كل هذا الكلام وهذه الأمثلة التي قدمتها بين يديكم ليست وحي من عند الله لي، بل هذه موجودة في الكتب، في كتب السيرة، في كتب التاريخ، ولكنها لم تكن تقدم إلينا بالطريقة التي نرى من خلالها محمد صلى الله عليه وسلم كرحمة للعالمين، ولكنها ترينا محمد كذلك القائد العسكري الدموي الذي يغزو ويقتل ويدمر الحياة بدل أن يشيع السلام. ولكن هناك رجل واحد كانت الملائكة تحوم في السماء ورأت حال الإسلام في هذا العصر وبدأت تبحث عن الرجل الذي يمكنه أن يحيي الإسلام ويتشرف من عند الله سبحانه وتعالى بهذه المهمة، فرأوا ميرزا غلام أحمد القادياني معتزلا الناس فأشاروا إليه: هذا رجل يحب رسول الله، هذا رجل يحب رسول الله. وبالفعل لقد شرفه الله سبحانه وتعالى بأن يكون هو كما يقولون الإخوة الصوفية، شرفه الله سبحانه وتعالى بأن يكون هو الإمام المهدي والمسيح الموعود الذي بين لنا المكانة العظيمة للمصطفى صلى الله عليه وسلم. أكو علي بركة نمثاليا فين في الدنيا ko atina fo ni ye revelation ye wahayu ye minnu bɛ ka jigin ale kan dɛ ko nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don silamɛya histoire kitabuw la a ko nka u ma fɔ an ye nin fɔcogo in na alakira ma jira an na nin jira cogo in na ko alakira jirala an na ni kɛlɛkɛcɛ de ye o tuma na joli bɔnna min bɛ taa bɛn maaw kan ka maaw kɛlɛ k'u fa k'u bɔnɛ o ni la ko alakira jirala an na ni o jirali de ye. O kumana fo ala nana kana cɛ dɔ wuli sa n'o ye Imam Mahdi ye a ko kumana o cɛ in i k'a dɔn maa dɔ delila k'a ye mɔgɔ min ni ala ma fana don
o kumana ala fana y'a sɔn bonyaw la ala y'a sɔn nɔɔrɔw la o kumana a ye Imam Mahdi a denmisɛnninama k'a ye bolo si a ma k'a fɔ nin cɛ in nin bɛ alakira fɛ nin cɛ in nin bɛ alakira fɛ wa k'a ye bolo si yɔrɔ min na tile bɔra ye dɛ ka d'a kan o Imam Mahdi o de nana wele da k'a fɔ alakira ka Mahdi kofɔlen o ye ale ye dɛ wa tiɲɛ yɛrɛ la k'o de nana ka na alakira bonya a n'a ka karama ani alakira yɛrɛ ka daraja k'a jira alakira tɛ maafaala ye silamɛya tɛ maafa diinɛ ye alakira ye hinɛ de ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma o kumana ko ale de ka sɔrɔ ka na o walawala anw ye o kumana ka an bɔ kunbalanna ka alakira yecogo ɲuman ɲɛda ɲuman o kumana ka sɔrɔ ka o jira diɲɛmaa la. नारे तकबीर गुलाम अहमद की गुलाम अहमद की لقد فهم الإمام المهدي عليه الصلاة والسلام قوله سبحانه وتعالى إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. لقد فهم عليه الصلاة والسلام بأن حب الرسول صلى الله عليه وسلم والعشق في سبيله ومعرفته والتبني في سيرته والمشي على خطاه صلى الله عليه وسلم سيؤدينا إلى محبة الله سبحانه وتعالى. وهذا هو المعنى الحقيقي لخاتمة النبيين. فليس خاتم النبيين يعني أن المصطفى صلى الله عليه وسلم هو آخر نبي بعث، ولكن خاتم النبيين هو التشبيه بأن الرسول صلى الله عليه وسلم هو ذلك القنطرة التي يجب على كل إنسان أن يتخطاها لكي يصل إلى الله سبحانه وتعالى. فإذا عرفت المصطفى صلى الله عليه وسلم وإذا تأسيت بأسوته واتبعت سنته فإن الله سبحانه وتعالى سيحبك في آخر المطاف. وأنتم تعلمون بأن المصطفى صلى الله عليه وسلم قد قال لنا إذا أحب الله أحدا من عباده فأصبح سبحانه وتعالى هو يده التي يبطش بها ورجله التي يتمشى بها أو يخطو بها أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا كنتم تريدون أن تصلوا إلى الله سبحانه وتعالى فعليكم برحمة للعالمين، عليكم بالمصطفى صلى الله عليه وسلم، تأسوا بأسوته واذهبوا على خطاه لكي تصلوا إلى المبتغى. أكو إكادو كفا إمام مهدي أي الله سبحانه وتعالى كدكورين يفهموا الله سبحانه وتعالى بافيرو منا إكادو نايسرو الله كوكاد أوي أو بي الله في وكمانا أيتكو الله كرا محمد صلى الله عليه وسلم no kara ala fana bi aw kanu o kumana ko Imam Mahdi ye nde famu ka dɔn k'a fɔ ala sɔrɔli yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ala kira kanuni ani ala kira ladegeli de la sallallahu alaihi wasallam ka d'a kan ala kira sallallahu alaihi wasallam ale ye hinɛ ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma wa ala kira de sira ka ala dɔn yɛrɛ ala sɔrɔli yɛrɛ ka o ɲɛ jira mɔgɔ la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o kumana i b'a ye k'a fɔ ale de dafalen don o dafalenya in de welela la k'a fɔ khatamun nabiyyin ko nabi ɲumanw ka khatamu n'o kɔrɔ fana faamuna ɲɛjugu kan k'a fɔ ko nabi ɲumanw laban k'a sɔrɔ k'a kɔrɔ tɛ laban a kɔrɔ ye dafalenya de maa min dafara ala ko la ala kanu na ala ɲinini na o kumana ko ala bɛ k'a fɔ an ye an ka o tigilama de ladege o kumana mɔgɔ sɔrɔ ka ale ala sɔrɔ mɔgɔ sɔrɔ k'ale ala sɔrɔ a ko kumana sa maa min bɛ yen ne kɔni bɛ fɛ ka kɛ alama ye e bɛ fɛ ka se ala fɛ yen ko ala ye sira min jira k'i k'o sira minɛ ka taama o ka kasa ale fɛ yen o ye alakira ladegeli ye o ye alakira ka suna taamali ye k'i ka ɲɛnamaya bila alakira ka ɲɛnamaya minɛn kɔnɔ o y'o ye
ako kumana ni maa min y'o kɛ siga t'a la i bɛ kɛ alama ye i n'a fɔ alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a b'o fɔ an ye a ka dakuruɲɛ dɔ la k'a fɔ ni ala ye a ka jɔn dɔ kanu o kumana i b'a ye k'a fɔ ala subahana wa taala bɛ kɛ jɔn in bolo ye i bɛ minɛni kɛ ni bolo min ye ala bɛ kɛ i sen ye i bɛ taama ni sen min ye fo ka taa bila alakira ka kuma a laban na a ko kumana ni anw fana bɛ fɛ ka kɛ alama ye ka ala sɔrɔ o kumana ala subahana wa taala nin sira min don an kɔrɔ ko an fana ka o de ta dɛ an ka alakira sallallahu alaihi wasallam an k'a ladege an seko damajira la ka an ka ɲɛnamaya bila a ka ɲɛnamaya minɛ kɔnɔ ka a kanu k'a labato n'o kɛra siga t'a la ala subahana wa taala ye min fɔ a b'o kɛ n'o ye a fana bɛ e kanu ka e kɛ alama ye ka e kɛ ala ka jɔn ɲuman ye. يروى أن أحد صحابة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام دخل عليه مرة فوجده يبكي فقال له: يا رسول الله لماذا تبكي؟ فقال له المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام: كنت أقرأ بيتين لحسان بن ثابت رضي الله عنه قالهما في رثاء المصطفى صلى الله عليه وسلم، فتمنيت أن كل ما كتبت لحد الآن في سبيل الإسلام وفي سبيل راية الإسلام أن أستبدله بهذين البيتين. وهو عليه الصلاة والسلام كان على حق، لأن هذان البيتان يبينان بصدق حب المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي كان يحمله الصحابة رضوان الله عليهم للرسول صلى الله عليه وسلم، لأنه هم كذلك عرفوا مكانه ولذلك تأسوا بأسوته. يقول حسان بن ثابت: كنت السواد لناظري فعمي عليك الناظر، من شاء بعدك فليمت فعليك كنت أحاضر. أكو إمام مهدي عليه السلام أبلا كلك فاكا صحابة دل كدو أكدون دولا كتا سرو أبي كشلا أبي كفردو فو أدجكرو أكمنا كو صحابة كنيا نينغا كو أدكرا كو ده بي كشمونا ako ko alakira ka sahaba dɔ bɛ yen n'o ye Hassan bin Thabit ye ko alakira ka fatuli la o ye dɔnkiliso 2 da ko ale kun y'a kanu ale ye fɛn o fɛn sɛbɛn a ye kitabu fɛn o fɛn sɛbɛn n'a y'a sɔrɔ ale kun bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen falen nin dɔnkiliso 2 in na ale de ka kɛ nin dɔnkiliso 2 in dabaa ye o kun ka d'ale ye ka tɛmɛ a ka fɔ ale ye nin bɛɛ kitabu sɛbɛn. Ako kadaka o dɔnkiliso 2 in o bi alakira yɛrɛ kanu dan o bɛ o de kofɔ o kumana o b'a jira fana k'a fɔ alakira ka sahabaw olu ye alakira kanu ka taa se hakɛ la o kumana fo alakira y'u fara ɲɔgɔnyali min kɛ tiɲɛna a y'u bila ɲɛnafin dibi cɛ la a ko kumana o dɔnkiliso 2 in ye jumɛn ye Hassan bin Thabit a b'a fɔ o dɔnkiliso 2 in na k'a fɔ alakira kun ye ne ɲɛmaa ni de ye ne kun bɛ yeli kɛ ni e de ye i k'a dɔn k'a fɔ Hassan ɲɛ in fiyɛna bi dɛ ɲɛmaa ni bɔsira i la bi dɛ o kumana alakira fatulen kɔfɛ n'a ye maa min ja o tigilama fana ka sa ne kun bɛ jɔrɔ ni maa min ka saya ye o ye e de ye o kumana dɔnkiliso 2 in ye nin de ye Imam Mahdi ale kun y'a kanu hali n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ale de kun sera ka kɛ nin dɔnkiliso 2 in dabaa ye o kun ka d'ale ka tɛmɛ ale ka nin kitabuba ninnu bɛɛ sɛbɛnnen kan a ko kumana an b'a ye k'a fɔ cogo min na tiɲɛ na alakira kanu siga t'a la o yɛrɛ de ye ko bɛɛ lajɛlen ye alakira ka sahabaw olu fana ye alakira kanu ka taa se nin degré la Imam Mahdi alayhi salam ale fana y'a kanu fo ka taa se nin degré la fo k'a nata k'a fɔ ale de kun ka kɛ nin dɔnkiliso 2 in olu dabaa ye. Ghulam Ahmad Ki عليك الناظر من شاء بعدك فليموت فعليك كنت وازر.
كنت أري تكبير. السواد كنت السواد للناظرين فامي عليك الناظر من شاء بعدك فليموت فعليك كنت حاضر. أري تكبير. الله أكبر. نرى تكبير. محمد مصطفى محمد الخاتم النبيين. وبالمثل لقد كتب ميرزا غلام أحمد القادياني عليه الصلاة والسلام في مدح رسول الله صلى الله عليه وسلم قصائد كثيرة بالأردو بالعربية وبالفارسية. مرة أراني صديقا لي أحمدي باكستاني في المغرب، شيخ من شيوخ المعارضة في باكستان، يقرأ على التلفاز قصيدة للمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام في مدح الرسول صلى الله عليه وسلم. يقرأ هذه القصيدة بكل حماس ويستلدها، ولقد قال في الأخير: ما أجمل هذه القصيدة، لو كان فقط ميرزا غلام أحمد هذا لم يدعي بأنه هو الإمام المهدي لكان أحب رجل على البسيطة يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. صلى الله عليه وسلم. أكو ألوفي ماروك أكو Pakistan dobe follow ako Imam Mahdi alayhi salam ako aye alakra tanu ka alakra tanu ni donglu da ayada arabukana ayada urdukana ayada persikana ako olufe Maroc ko Pakistan dobe chokoroba do ahmadiyate ahmadiya era juku dodo nga telela comme ahmadiya ka telesobe abina fo ayaye Imam Mahdi ka alakra tanu ni dongli do ayo de daka me telina dongli njara e fa lere dongli nta abito kada okmana comme abina fa na le bi nyokondo sira do fe okmana ko ako ke modo ko ni dongli nunun kadisa sadi ko ne Gulam Ahmad de kuma fo ko ale Mahdi de sade ko ale kuma fo ko mashi de te mi ala krata ni dongli da kani chay boko. Nare takbir. Allah. Ghulam Ahmad ki. Ghulam Ahmad ki. Nare takbir. Allah. ونحن كذلك الأحمديون عندما نستمع إلى قصائد المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام نرى فيها حب كبير للمصطفى صلى الله عليه وسلم وعشق لا يضاهيه أي عشق. فمثلا أنا لا أتكلم الفارسية ولا أفهم أي كلمة في الفارسية. سمعت مرة قصيدة بالفارسية في مدح الرسول صلى الله عليه وسلم فحفظتها دون أن أدري ماذا تقول. يقول عليه الصلاة والسلام: جانو دينم فدائي جمالي محمد است. لا أفهم ماذا قلت، ولكنني متأكد بأن المسيح الموعود قد عبر على حبه للمصطفى بهذه الكلمات الرقيقة التي كلما قلتها دمعت عيني. الله أكبر. واشتقت لو كنت أستطيع أن أقول مثل هذا الكلام. الله أكو إمام مهدي أيه دونغلي منون دالا كرالا تنونينا أولو غير نولو بيكا دونغلي نون كلا أبيالا كرا كانو من دولو دسكونا kala kara kanu jiro dusuna kata se hakela chena dante hakamina ako misali ala kra tanuni dongli dobe Imam Mahdi min sebe persikana
ale ti persikan mɛn nka dɔnkili in yɛrɛ ale kɛlen k'a mɛn ala kɛra tanu ni dɔnkili de don ale ye dɔnkili in durusi a b'a da k'a sɔrɔ a t'a kɔrɔ dɔn o kumana a filɛ ka o de data ne tɛ se ka segin a kan parce que ne fana t'a mɛn. هو كذلك لا يعرف الفارسية. donc ale y'o de fɔ sisan ko wa kuma o kuma n'ale ye nin mɛn n'ale y'a da ale b'a dɔn k'a fɔ Imam Mahdi bi ka alakira tanu ni dɔnkili dɔ a bɛ ka tanu dɔ de fɔ nin ye tiɲɛna tanu min ka bon kosɛbɛ wa ko ale kɛ o kɛ k'a da walama ale kɛ o kɛ k'a mɛn ko ale ɲɛji bɛ bɔ. محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. وبالعربية كذلك لقد سمعنا للتو لقصيدة عجيبة فريدة قرأها علينا الأخ. هذه القصيدة عندما نظمها المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام أوحى إليه الله سبحانه وتعالى أنه قد اطمأن لها وأنه راض عنه عندما كتبها. وفي هذه القصيدة قد بين لنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام مكانة الرسول صلى الله عليه وسلم عند الصحابة وعند المسلمين الذين فهموا مكانته والذين قدروا كيف هو رحمة للعالمين والذين يحاولون ليل نهار أن يبينوا هذه الرحمة للناس. تعلمون بأنه كلما المعارضون للإسلام كتبوا شيئا ضد الرسول صلى الله عليه وسلم إلا وجن جنون المسلمين وبدأوا يتظاهرون في الشوارع ويخربون الممتلكات وربما قتلوا الأنفس ظانين منهم بأن هكذا يجب أن نتعامل لكي نبين بأننا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام والخلفاء على منهاج النبوة من بعده بينوا لنا بأن هؤلاء الناس هؤلاء الغواء الذين يكتبون ضد الإسلام وضد المسلمين هم في الحقيقة مرضى لا يعلمون الإسلام وليست لهم أي دراية عن المصطفى صلى الله عليه وسلم. وإن المريض يحتاج إلى طبيب ولا يحتاج إلى جزار يقتله. الله أكبر. أكو إمام مهدي أيه دونغلو سبه عربو كاونا ألوفنا بمين كلا على كرا صلى الله عليه وسلم التنونينا أكو أمبال ما كبركة أو دونغلي دوت داسيسا ni فين دمنا أكو كمانا كو إمام مهدي كمانا أيه أو دونغلي سبه أكو الله سبحانه وتعالى يا جرالا كافو عليه جنا إمام مهدي ما wa ko tiɲɛrɛr la a ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka bonya a y'o jira ni dɔnkili kɔnɔna la wa alakira ka bonya b'a ka sahabaw yɔrɔ la cogo min na a y'o fana walawala nin dɔnkili kɔnɔna la a ko o kuma na i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu tɛ fɛn caman dɔn silamɛya la ni olu hakili la silamɛya maa o maa n'i ye kojugu dɔ kɛ o kuma na o kɔni kan ka kunbɛn ni ɲigila gɛlɛyaw n'a ɲɔgɔnnaw ye ko i b'a ye k'a fɔ olu tigilamɔgɔw ni juguw ye fɛn dɔ sɛbɛn alakira kun kan walama silamɛya kun kan olu ka réaction ye mun ye olu bɛ min ta ka olu tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ nɛniw dɔgɔyalimaw tiɲɛniw fo ka taa se hali faliw ma u b'u ta k'olu sɛgɛrɛ ka d'a kan ko o hakili la ko olu tigilamɔgɔw kan ka minɛ ten de ko k'a sɔrɔ imam mahdi a n'a ka sahabaw fo ka taa se a ka khalifaw ma k'olu ye walanda min di an ma nin n'a ɲɔgɔnna kow kun kan k'o de ye k'a fɔ
maa minnu bɛ alakira dɔgɔya ko an k'a dɔn k'a fɔ a tigilamaw ye banabaatɔ ye fɔlɔ banabaatɔ dumuni man di o da kɔnɔ o banabaatɔ dɔgɔtɔrɔkɛ min bɛ fɛ ka pikiri ge e la n'o man di ye kuma dɔ la i b'a nɛni k'a fa nɛni k'a ba nɛni parce que e tɛ fɛ pikiri ka k'i la k'a sɔrɔ o de ka ɲi ma o de b'e kɛnɛya a ko tuma na ko banabaatɔw de don wa ko banabaatɔ mako tɛ joli bɔnna la dɛ banabaatɔ mako bɛ docteur de la min b'a kɛnɛya o tuma na ko an kan ka kɛ docteur de ye banabaatɔw ye k'u kɛnɛya alakira dɔnni dɔnbaliya bana de b'u la ko an ka k'o de walawala u ye dɔrɔn a banna o tuma na ko an ye nin walanda in de ta imam mahadi a n'a ka sahabaw a n'a ka khalifaw olu nɔ la. إنما قدمته لكم اليوم هو غيض من فيض فإذا أردتم أنتم كذلك أن تعرفوا حقيقة رحمة للعالمين فأدعوكم ونفسي بأن تقرأوا كتب المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام والخلفاء الراشدين الذين هم على منهاج النبوة لكي تدركوا مكانة الرسول فالخير كل الخير في معرفة المعنى الحقيقي لرحمة للعالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أكو أكمن على بركة ولا الفن فدي أوما ni aw fana bɛ fɛ k'olu faamuyaw jidi o kumana ale bɛ min fɔ aw ye a ye imam mahadi ka kitabu kala a ka khalifaw ka kitabu kala a ko ni o kɛra alakira yɛrɛ maa min kun don a ka bonya o kumana k'aw bɛna taa bɔ o kan ye o kumana alakira min n'o cira ka kɛ hinɛ ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma o kumana k'a b'a ka kuma kuncɛni nin ye kumana ka dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nare takbir. Ahmadiyya di Maroc. Ahmadiyya di Maroc. Nare takbir. Ahmadiyya di Togo. Ahmadiyya di Benin. Ahmadiyya di France. Nare takbir. سأدعوكم إن شاء الله لأن ندعو جميعا وكما ذكرنا أمير جماعة مالي بأن ندعو كثيرا لأنفسنا ولإخواننا ولأهلينا فأننا مسافرون ودعاء المسافر مستجاب وأي سفر هذا فقد جئنا من بعيد ملبين دعوة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام وإن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام قد زكانا منذ 120 سنة حيث دعا لنا كلنا نحن الحاضرون هنا بالتوفيق وأن يستجيب الله سبحانه وتعالى لدعائنا فهنيئا لكم قدومكم وهنيئا لكم هذا المكان فاستبشروا خيرا وهلموا ندعو جميعا. أكوك منا أبي بولي أنغا فراكا أنغا جكا دوكوكي أكو ينافو أمير صاحب أفنا يجرا چوكو منا كافو أنغا دوكوكي أنيري أنغا دوكوكي جماناي أكمانا كو أولو يتاما دوني ونانا كابو يورو جاونا ويورو جاون دي تيكي كنايا وكو تاما دي كا دوكو بميني وكو لوبي تاما جمين دي سراكان دي أكمانا ألا كو تاما أو سراكا إمام مهدي عليه السلام ale min ye nin lajɛ in o sigi sen kan kabi san 120 ka kɔn bi ɲɛ o kuma na an bi o kɛnɛ de kan wa i k'a dɔn k'a fɔ a ye dugawu kɛ o kɛnɛ naba bɛɛ lajɛlen ye o kuma na an bi ala deli ala ka o dugawu fana minɛ naba bɛɛ lajɛlen ye o kuma na ko an ka jɛ ka fara kan an ka dugawu kɛ. Bismillah.
رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. آمين يا رب.